An ka foli ni walimadɔn bɛ aw ye. Siraba kumakan jamukan tɛ fɔ aw minnu kɔ. Aw minnu b'a yira na sanga ni waati k'a fɔ ko Siraba kumakan jamukan kɛra sababu ye aw ka bɔ fɛn caman kalama siraba kan boli sariyaw la. An b'aw fo dan tɛ foli mun na. An bɛ foli kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ k'a ɲɛsin an kanubagaw ma n'o dɔ ye Badema Sile super auto tigi Banagabugu gitɔrɔnba sanfɛ. I bɛ a ka parki sɔrɔ i mago bɛ diɲɛ mobili fɛn o fɛn na a bɛ sɔrɔ a fɛ yen nɔ. An bɛ foli kɛ Panama Danbele fana ye n'ale circulation policiers ka ɲɛmɔgɔ ye. Bi aw ka jamukan na i n'a fɔ an y'a fɔ an ɲɛna cogo min na wagati ni wagati an bɛna sigi ka accident ja dɔ ta wali kelen ka siraba sariya baara taabolo dɔw ta ka kuma o kan aw ka nafa sɔrɔli kama circulation sariyaw a batoni a bɛ se ka matarafa cogo min na bolimafɛn bolilaw fɛ. O kama bi an y'a kanu ka kuma accident ani vitesse kan. Ka d'a kan an tɛ sɛgɛn a fɔli la. Ni ye accident juguyalen dɔrɔn vitesse dama tɛmɛna. Sinon vitesse hakɛya mun fɔlen don yɔrɔ mun na n'i dan'o ma accident mana kɛ cogo cogo i bɛ taa sɔrɔ a tɛ kɛ degunba ye ka se bolimafɛn bolila ma. Hali n'a juguyara a bɛ se ka da bolimafɛn tiɲɛni ma nka a tɛ se bolimafɛn bolila ma. O kama bi an y'a kanu ka kuma accident yɛrɛ kan ani vitesse. Accident bɛ se ka kɔlɔlɔ mun se adamaden ma. Kɔlɔlɔ accident bɛ kɔlɔlɔ minnu se adamaden ma vitesse kojugu sababu la a kɔlɔlɔ dɔw tɛ se ka fɔ ka ban. A bɛ se ka kɛ bana jugu ye, a bɛ se ka se nin kasara yɛrɛ ma. O kama bi an balimamuso dɔ bɛ yen accident kɛra sababu ye ka degunba lase ale ma. Degun in ani accident nana cogo min na ani degun minnu b'a kan an gɛrɛla la ka an ka kuma galamani siraba kumakan jamukan kuma galamani tɛngu a la a ka se ka ɲɛfɔli kɛ a ka accident nana cogo di a ye degun minnu lase a ma ka ɲɛfɔli k'o la o ka kɛ bilasiralikan ye k'a ɲɛsin jamukan in kanubagaw ma an ka ɲɛmada video in fɛ. Ni siraba kumakan jamukan daminɛnen an ka foli ni walimadɔn bɛ aw ye. Siraba kumakan jamukan tɛ fɔ aw minnu kɔ. Aw minnu b'a yira na sanga ni wagati k'a fɔ ko siraba kumakan jamukan kɛra sababu ye aw ka bɔ fɛn caman kalama siraba kan boli sariyaw la. An b'aw fo dan tɛ foli mun na. Hakilila jiginna Sirifula tele ka nin jamukan in sigi kun foyi wɛrɛ t'a la ka se ka maaw bilasira ka se ka ɲɛfɔli kɛ siraba kan bolilaw ye cogo min na u bɛ se ka lakana sɔrɔ u ka bolimafɛn boli la. A b'a dɔn k'a fɔ ko bolimafɛn boli a kɛra cogo cogo i tɛ taa k'a to. Ka d'a kan bɛɛ maa mago bɛ ɲa sira sanfɛ i tatɔ i ka baarakɛyɔrɔ la wali kelen i tatɔ i ka ci la. O bɛ fɛn mun na bɛɛ kan ka o ɲɛɲini k'o dɔn a n'a sariyaw batu. O la an b'a ladɔnniya k'a fɔ siraba kumakan jamukan na n'i y'anw ye ka fɛn o fɛn bɔ k'a yira aw la i bɛ taa sɔrɔ a dabɔlen don ladili ani bilasiraliw de kama walasa minnu bɛ lajɛli kɛ olu ka se ka faamuyali sɔrɔ a la k'a dɔn k'a fɔ nin ko in kɛra ne bɛ se ka kisi a ma cogo min na. O kama bi an n'an balimamuso dɔ don ale yɛrɛ kɛra lujuratɔ ye k'a sababu kɛ sirabakan kasara ye. O la a ka kasara in sɔrɔla cogo di an bɛna kuma o de kan. Kun wɛrɛ foyi t'a la walasa aw minnu b'a lajɛ aw k'a dɔn k'a fɔ accident ko in a bɛ ka kɛ Bamakɔ wagati bɛɛ. Aw k'aw kɔlɔsi aw yɛrɛ la aw ka siraba sariyaw bato cogo min na bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kisi sirabakan kasaraw ma. O la an bɛna kuma d'a ma an b'a fo k'a ɲininka a tɔgɔ n'a jamu na a b'a yɛrɛ fɔ aw ye. O la an bɛ sɔrɔ ka tɛmɛ ni ɲininkali ye. N balimamuso an la. E tɔgɔ Kajatu Njayi. D'accord. Kajatu Njayi an y'a ye k'a fɔ i yɛrɛ kɛ i ye sababu i ye accident dɔ sɔrɔ. Accident in nana cogo di mun nana ni accident ye i bɛ se ka mun de ɲɛfɔ an ye accident in na walasa a ka se ka kɛ bilasirali ye k'a ɲɛsin lajɛlikɛlaw ma. Alhamdulilayi rabil alamin. Au fait ne ye accident in sɔrɔ n tatɔ sɔgɔmada fɛ baarakɛyɔrɔ la an ka sira kan n ka mobili pinɛ de a décidé la dɔɔni dɔrɔn a pinɛ ma bɔ a la yɛrɛ donc n bɛ ka taga dugu kɔnɔ pinɛ déroulé la dɔɔni a ye sira déroulé ka kɛ i n'a fɔ n bɛ ka segin ka na so quoi donc o la pantini dɔ de tun bɛ yen nɔ
a taara faraw kun mobili jɔra donc du coup ne ko ne bɛna bɔ ne bɔra ka bin le fait que ne binna dɔrɔn lésion médullaire ye ne sɔrɔ a kɛra ten tɔ de mobili ma tonneau kɛ ni a ma fosi kɛ ni mais mobili pinɛ de yobara dɔrɔn ne siranna par peur de panique donc ne taara ne ko bɛna min kɛ tuguni du coup ne y'a essayé ko ne bɛ n yɛrɛ échapper cogo de kɛra tantɔ quoi. donc n'i y'a faamu e ye mobili to boli de la k'a fɔ i bɛ bɔ wali kelen a jɔlen de i bɔra ou bien e bɔra a kalama k'a fɔ ko dɔ ye mobili pinɛ sɔrɔ walasa k'e kisi e y'a to boli la ka bɔ. mobili pinɛ ma bɔ mais sira ni ka taga dugu kɔnɔ mobili ye pantini yɔrɔ murabu sira la a yɔrɔnin ka surun a ye pantini yɛlɛma k'a kɛ i n'a fɔ ne bɛna segin ka na so quoi ne siranna ne taara ne kun bɛna kɛ cogo min na donc mobili bɛ ka taga a bɛ ka zigzag minɛ ka taga fan bɛɛ fɛ donc ne siranna je me dis que ne bɛ il faut que je m'échappe quoi avant que ko dɔ kana kɛ donc échappeli kun kɔnɔna de la sisan nɔ mobili bɛ ka taga a kun tɛ ka taga kosɛbɛ yɛrɛ donc du coup ne ye portière dayɛlɛ dɔrɔn ko ne bɛna bɔ dɔrɔn ne bɔra ka bin. n'i y'a faamu e ye bɔli min kɛ ka bin o de gera sen kan o de nana ni nin ye. awɔ le fait que n bɔra ka bin donc ça a causé un problème dorsal. ok an bɛ se k'a fɔ mali kɔnɔ yan nɔ bolimafɛn bɛ kasara lase maa caman ma e yɛrɛ ka yeta n'i ka faamuyali la e yɛrɛ bolo accident ninnu a caman e ka yeta la i bɛ se ka mun de fɔ mun de bɛ se ka maaw kisi accident ninnu ma. bon ne kɔni b'a fɔ a mana kɛ togo togo a ye mobiliw boli dɔɔni ka moto boli dɔɔni aw ka hakiliw sigi hali ni ko dɔ kɛra i hakili sigi k'a filɛ ni faamuyaliko ɲuman ye quoi i kana girin k'a fɔ i bɛ fɛn dɔw kɛ parce que ne girinna ka nin kɛ o de ye nin se ne ma. d'accord je suppose que i ye auto-école kɛ auto-école la i bɛ taa sɔrɔ fɛn caman tun fɔra mais mɔgɔw ka faamuyali togo e paniquera i ko i bɛ bɔ mobili kɔnɔna la mais aw ka sira in yɛrɛ n'o ye Moribabugu accident y'i sɔrɔ sira min kan an ka jatew y'a jira k'a fɔ mobili sira in na mɔgɔw tɛ boli kɔ dɔɔni accident bɛ caya ka wagati caman bɛ accident ye yalima e yɛrɛ bolo fɛɛrɛ jumɛnw ni fɛn jumɛnw kan ka kɛ walasa hali bi accident ko bɛ se ka nɔgɔya sira in kan. ni kɔni hakili la dɔrɔn mɔgɔw k'u hakili sigi i mana presse togo togo i ka taa dɔɔni i mana wuli kɔni i bɛ se vitesse ta ni ɲɔgɔn doubleli ninnu de bɛ na ni ani mɔgɔw k'u ka mobiliw n'u ka moto réviser parce que a bɛ se ka kɛ i ka moto b'i bila ka sɔrɔ i tɛ ka boli kosɛbɛ i ka mobili bɛ se k'i bila ka sɔrɔ i tɛ ka boli kosɛbɛ quoi en plus u k'a lajɛ ka pantini wuli dɔɔni parce que pantini fɛnɛ filɛ nin ye sisan nɔ bɛnniw bɛ taga fara kun ka poteau kari pantini ka surun kojugu il faut que pantini ka lawuli dɔɔni quoi o bɛ kasara fɛnɛ dɔgɔya dɔɔni. d'accord n'i y'a faamu k'a fɔ e bɛ ka kuma yɔrɔ mun kan panti in de kɛra sababu ye nin ye sɔrɔ maintenant i ka traitement a bɛ niveau jumɛn na ka d'a kan degun sera sen de ma o la furakɛliw bɛ sen na yalima a bɛ niveau jumɛn na yalima espoirw bɛ yen ka tɔgɔma sɔrɔ don nataw la. alhamdulillah espoir bɛ yen nɔ ala mana fɛn min kɛ o de ka ɲi nɔ ne kɔni bɛ ala fo k'a barikada an bɛ traitement na halisa mais an bɛ ka nɔya la bien vrai que a ka suma parce que nerf fanga bɛɛ kun banna fanga foyi kun tɛ yen nɔ mais ala barika la an bɛ ka baara kɛ ala bɛ ka barika don an ka baara la sisan nɔ depuis ne kun tɛ se ka sigi ne kun dalen dɔrɔn de don u ye n dɛmɛ k'an sigi ne ye sigi sisan n bɛ ka déambulateur minɛ ka wuli k'an jɔ fo an bɛ ka commencer ka pas ta alhamdulilayi sisan nɔ an bɛ tagama yɔrɔ de la n bɛ ka commencer ka pas ta dɔɔni dɔɔni. d'accord o faamuna donc o b'a jira k'a fɔ i tun bɛ activité la i bɛ baaraw la accident in nana i ka fɛn bɛɛ segin kɔfɛ yalima mentalement ka sababu kɛ a sugu bɛ digi mɔgɔ la ka d'a kan n'i y'a ye k'a fɔ e tun bɛ tɔgɔma i bɛ t'i ka baaraw kɛ i bɛ fɛn caman kɛ mais ka na ye yɔrɔnin kelen i balila ka sigi ka sababu kɛ accident ye yalima mentalement a bɛ cogo di yalima i bɛ ka se ka a gérer cogo di. Mentalement, ça n'a pas été facile, hein, franchement, parce que nous sommes flari là, quoi. Nous avons étude, nous avons diplôme, nous avons bara soro, nous avons bara d'amener. Du jour au lendemain, je me vois comme ça. J'avais beaucoup de projets en tête. Mais c'est qu'il faut réaliser, faut y aller. Financièrement, amiga warbo, franchement, amiga warbo. Mais, alhamdulillah, ala ere limania d'nima, quoi. Le fait que l'imania d'Irani m'a oué de bécani de me kosebe. Mais donc là, ça ne va pas, hein. J'essaie de faire avec parce que souvent je sombre. Vu que ni événement d'Okera, genre je me vois, je suis dans les capacités de faire quoi que ce soit. Mais c'est après que Allah n'a clair à fond.
ni ne kila ni ala de akila mɔgɔ tɛ se ka kila quoi donc i jigi da ni ala kan mi jigi tugu ni ne mana to ka miiri o parole na chaque fois dɔrɔn ne bɛna sombre ni hakili jiginna ala la dɔrɔn ne bɛ lafiya. hakili la jiginna an balimamuso bɛ ka bi siraba kumakan jamukan kɛ laɲini foyi t'a la k'a yira aw la dɔrɔn k'a fɔ accident ka jugu ale de bɛ se ka fiɲɛ bila adamaden na ale de bɛ se k'i bɔ adamadenya la wagati bɛɛ aw ka se ka hakili to aw yɛrɛ la mɔgɔ minnu ye jamukan in kanu ka bolimafɛn boli ni hakili ye a laɲini fanba ye o de o la an bɛ se k'i ɲininka kumakan laban jumɛn ani welekan jumɛn de b'i bolo k'a ɲɛsin bolimafɛntigiw ma hali bi walasa bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kisi siraba ka boli la cogo min na. min bɛ ne fɛ k'a fɔ o kɔni a ye moto boli dɔɔni dɔɔni a ye mobili boli dɔɔni dɔɔni a ye hakiliw sigi et puis kuma bɛɛ ko dɔ bɛ se ka kɛ quoi mɔgɔ bɛɛ k'i janto i yɛrɛ la ala k'an bɛɛ lajɛlen kɔlɔsi. hakili lajiginna bi an n'an balimamuso tun don ka sababu kɛ accident kɛra sababu ye k'ale sigi a bɛ k'a ɲini ka segin ka tɔgɔma sɔrɔ o kun bɔra jumɛn na accident n'i y'a ye an ye jamukan in kɛ bi dɔwɛrɛ foyi tɛ walasa ka se aw minnu b'a lajɛ aw ka se k'a lajɛ ni faamuyali lajɛli ye ka baara kɛ ni siraba sariyaw batoli ye cogo min na aw bɛ se ka kisi cogo min na accident ko a bɛ se ka caman bɛ se ka bɔ a la jamukan in yɛrɛ sigi kun tɛ dɔwɛrɛ o kɔ maa minnu b'a lajɛ u ka faamuyaliw sɔrɔ ka baara kɛ ni kumakan minnu bɛ fɔ jamukan in kɔnɔ walasa u ka se ka kisi hakili lajiginna jamukan in b'an bolo fo tacogo caman a b'a dɔn wagati ni wagati an bɛ taa lisew la ka taa jamukan sigi yen nɔ wagati ni wagati an b'an ka maabaw wele maa minnu kanunen don ka plateau de sensibilisation sigi ka da kan an b'a jigiya an n'olu bɛ kuma minnu kɛ o bɛ kɛ sababu ye ka kɛ bilasiralikan ye u kanubagaw ani u nɔfɛtugubagaw ma wagati ni wagati anw yɛrɛ fana bɛ sigi an ka dɔnta hakɛ la ka siraba sariyaw panuw ka ɲɛfɔli ko o la wagati caman an ye kura don jamukan in kɔnɔ an bɛ accident imagew ta an bɛ sigi ka an ka faamuyali hakɛ la ka constat kɛ accident ninnu na k'a ɲɛfɔ accident tun bɛ se ka bali cogo di a nana cogo di fɛn minnu tun kan ka kɛ walasa k'a bali an bɛ kuma olu fana kan a bɛɛ kun de ye walasa lajɛlikɛlaw bɛ se ka nimisiwasa sɔrɔ ka faamuyali caman sɔrɔ accident ko ka se ka nɔgɔya hakili la a ye faamuyali sɔrɔ an n'an balimamuso ka bi entretien na an b'i fo k'a sababu kɛ i sɔnna ka kuma an ka micro la ka ɲɛfɔli kɛ a ka kɛ bilasirali ye k'a ɲɛsin lajɛlikɛlaw ma u fana k'u hakili to u yɛrɛ la an b'i fo dan tɛ foli mun na hakili la aw minnu fana bɛ k'a lajɛ a ye faamuyali caman sɔrɔ hakɛto bɛ nin kan sɔli ala muhamadu. ja in yirali kun tɛ dɔwɛrɛ foyi ye walasa dɔrɔn k'a yira aw la k'a fɔ accident bɛ se ka kɛ degunba ye adamaden ma siraba a boli a bɛ taa fɛn saba de nɔfɛ bolimafɛn bolila sira ani bolimafɛn donc a dabɔra bolimafɛn bolila bɛ se ka lafiya sɔrɔ a ka don o don taa ni ka seginw na cogo min na nka n'a kɛra degun ye o cɛ man ɲi o de kama siraba sariyaw sigira sen kan walasa k'a bato accident ko bɛ se ka nɔgɔya cogo min na an y'o de fɔ kuma daminɛ na an ka bi jamukan dakun na k'a fɔ vitesse ale de bɛ accident juguya accident n'i y'a juguyalen dɔrɔn i bɛ taa sɔrɔ vitesse ko kuma de b'a la donc nin ye o preuve dɔ ye k'a jira k'a fɔ ko accident de bɛ se ka mɔgɔ sigi a sen kɔrɔ a sen kan k'i dɛsɛ fɛn bɛɛ la accident bɛ se ka o kɛ o la an y'a jira aw la fana k'a fɔ ko vitesse degunba de bɛ vitesse damatɛmɛ na n'i ye bolimafɛn boli dɔɔni dɔɔni ni accident bɔra o la i bɛ taa sɔrɔ a bɛ dan bolimafɛn na nka n'i y'a boli kosɛbɛ ni accident bɔra o la o de bɛ na ni banani fo ka taa se nin ma o la a ye nin ja fana lajɛ walasa aw k'a faamu k'a fɔ an bɛ ka kuma min fɔ accident juguyali bɛ dépend vitesse de la. a ye nin ja in ye o b'a jira k'a fɔ n'i bɛ vitesse fitinin na bolimafɛn de bɛ se ka tiɲɛ a tɛ se nin ma nka n'i bɛ vitesse ba la dɔrɔn a bɛ se ka se nin ma donc nin ja in bɛ yirali kɛ aw la k'a fɔ an bɛ ka kuma min fɔ aw ɲɛna vitesse ko la nafaba de b'a la a ye bolimafɛnw boli dɔɔni dɔɔni sira sariya ye fɛn minnu fɔ aw ka dan o ma walasa ninw bɛ se ka kisi i b'i yɛrɛ nin kisi ka mɔgɔ wɛrɛ nin fana kisi ka d'a kan siraba sariya batoli nin bɛɛ b'o de kɔnɔna la n'i bɛ siraba sariyaw bato i tɛ se ka vitesse ta
i be fɛn dɔ ye an ka circulation na an y'a fɔ ka tɛmɛ kabako ko de bɛ kɛ an ka circulation na mɔgɔw bɛ mɔgɔw dépasser togo bɛɛ la yɔrɔ kungurunin kɔnɔna la i bɛ taa sɔrɔ aw yɛrɛ ɲɛ bɛ feu la rouge la o bɛɛ la a bɛ vitesse ta ka tɛmɛ e la ka tila ka n'i jɔ feu la wali kelen aw bɛ ka taa sira min kan sira in a tiɲɛnen don dingɛw ni fɛn caman b'a la a bolili yɛrɛ ka gɛlɛn mais o bɛɛ kɔfɛ i bɛ mɔgɔ dɔw ye ka vitesse ta k'u bɛ tɛmɛ e la donc nin bɛɛ ye tagabolow ye tagabolo minnu bɛ accident caya tagabolo minnu bɛ kasara lase bolimafɛn wɛrɛ mɔgɔw ma a b'a lase e fana ma siraba sariyaw y'a ɲini bolimafɛn bolila bɛɛ fɛ n'i bɛ bolimafɛn boli la i yɛrɛ nin kisi i ka mɔgɔ wɛrɛw fana nin kisi ni siraba sariyaw batoli ye n'i ye vitesse ta ka se hakɛya dɔ la dɔrɔn e nin kisili i bɛ bɔ o kɔnɔ i bɛ mɔgɔ wɛrɛ de nin fana bila danger kɔnɔna la o de kama an ye nin jɛmukan in sigi ka kuma ni vitesse talaw u k'a dɔn k'a fɔ vitesse de bɛ na ni accident juguyali ye ni vitesse bɛɛ ye siraba sariyaw bato vitesse mun fɔlen don yɔrɔw la k'o bato a ka ca ala fɛ accident a bɛ dan sira la hali ni a ko a bɛ kɛ a tɛ kɛ jogininba ye wala a tɛ kɛ jogininba ye fo ka taa se nin ma o fana kɔfɛ an b'a yira la k'a fɔ vitesse ko la a ɲininen don bɛɛ fɛ n'i bɛ dugu kɔnɔna la hakili la jiginna vitesse kan ka da kilomɛtiri 50 la heure kelen kɔnɔ n'o ye 50 km à l'heure a b'a ye panneau kan mais siraba sariyaw y'a yira k'a fɔ ko an tɛ da o ma dɛ wagati ni wagati i bɛ taa sɔrɔ poussière wulilen don wali kelen san bɛ nalen yɔrɔ togoya man ɲi wali kelen neige ou bien brouillard bugun bɛ yɔrɔ la donc ko n'o bɛ yen dɔrɔn a fɔra ko e ka dan yɔrɔ min na 50 km la k'i kana da o la dɛ k'i ka jigin o dugu ma i bɛna 20 à 30 km à l'heure la o la i bɛ taa dɔɔni dɔɔni ka d'a kan i ka yeta tɛ labɔli kɛ fo ka boli ka se vitesse hakɛya dɔ ma o ye dugu kɔnɔna ye kilomɛtiri 50 heure kelen kɔnɔna la yɔrɔ dɔw yɛrɛ la panneau dɔ bɛ a fɔ min ma panneau d'obligation o bɛ a yira k'a fɔ nin de tun fɔlen don wali kelen panneau d'indication nin de fɔlen don nin yɔrɔ la dɛ nka ko aw ka dan nin aw kana se nin hakɛya ma a fɔra ko dugu kɔnɔ an ka dan kilomɛtiri 50 la mais nin yɔrɔ in na dugu kɔnɔna la aw kana se kilomɛtiri 50 ma ka d'a kan fɛn wɛrɛ bɛ sɔrɔ nin yɔrɔ in na mun b'a to n'i sera kilomɛtiri 50 ma a bɛ se ka na ni kɔlɔlɔ ye o ye dugu kɔnɔna ye hors agglomération dugu kɔfɛ burusi kɔnɔna ninnu na ko n'aw bɛ boli aw bɛ taa kilomɛtiri 90 la heure kelen na o kelen de fana don ni wagati man ɲi san bɛ nalen wali kelen poussière wulilen don wali kelen brouillard bɛ yen yeta dɔgɔyara ko an kana se kilomɛtiri 90 in ma dɛ an ka jigin o dugu ma an bɛ na kilomɛtiri 70 wali kelen kilomɛtiri 80 wali kelen o yɛrɛ fana dugu ma kilomɛtiri 60 heure kelen kɔnɔ a bɛɛ kɛ kun de ye ka bolimafɛn bolila lakana a ka se ka mɔgɔ wɛrɛ lakana mɔgɔ caman b'a fɔ ko a bɛ fɔ n'i bɛ bolimafɛn boli k'i tɛ kelen ka bolimafɛn boli i b'i ɲɛfɛ mɔbili ka boli ka kɔfɛ mɔbili boli o bɛ sɔrɔ jumɛn fɛ i bɛ taa sɔrɔ e bɛ boli la vitesse min fɔlen don e bɛ k'o bato mɔgɔ min b'i ɲɛma i b'ale fana ka kow jateminɛ a ka feere stop n'a y'a sen da fɛrɛn kan a ka fɛn ninnu mɛnɛ o b'a yira a bɛna jɔ i b'o jateminɛ yalima a tɛna jɔ ou bien a tɛna ralentir ani mɔgɔ min fana bɛ kɔfɛ o fana bɛ ka boli vitesse hakɛya joli la n ko o fana jateminɛ donc nin bɛɛ kɛkun de ka se ka lakana sabati circulation kɔnɔ an ka ɲɛmɔgɔw ANASER mɔgɔw olu fana u ka wulikajɔ de ɲɛsinen don lakana sabatili la circulation na u bɛ messagew ci wagati wagati u bɛ messagew passer u bɛ fɛn caman fɔ mɔgɔ o mɔgɔ mun da bɛ polisiw fana b'o la mun da bɛ circulation ko la bɛɛ b'i seko kɛ walasa accident ko bɛ se ka nɔgɔya cogo min na o la an bolimafɛn bolilaw fana kan ka ko nɔgɔya fɛn minnu fɔlen don ka baara kɛ n'o ye walasa an ka laɲini ye mun ye accident ko in a bɛ se ka nɔgɔya cogo min na o la bi an y'a kanu ka kuma nin fila de kan an sera an balimamuso ma k'o ɲininka a ka accident sɔrɔla cogo min na ani ka kumaw ye vitesse fana kan accident juguyali a jɔyɔrɔ vitesse jɔyɔrɔba de b'a la walasa aw ka se ka faamuyali sɔrɔ accident ko a bɛ se ka nɔgɔya cogo min na an ka jamana kɔnɔ hakili la a ye faamuyali sɔrɔ hakɛto bɛ nin kan sɔli ala Mahamadu